jabira jabira duba jabira bange baduba jabira Abu Safna Jara nam munye bange baduga uno o jabira kaba ma kelenga danga o te foike o de kum konala ali biamba ira kanumola o sogole muka radio mandire la FM oya ale bi kononto ane nani to mi murumuru duru ame la selike ni watina ka bojela korji konyumani wordala wele sira a gauche 76 33 43 03 odo ene pona ne bembolo do me bone aye sebeningala to de Ablaye Jara jarake akumara ako munye anga na lakana buna ku o keneka munye jamana mununu be sahara o sanfla la o akana o lakana buna ku o keneka o do kum kono la munye Ablaye Jara ayira ka foko munye Burkina Faso na benta jamana ko fo ani kata fara munye Niger jamana kan na be Mohamed Bazoum aleka jamana ko fo ame domna kombi ubuka zole ko nika sebe koroda ka wele bla munye malima o mesega segin tukumna kana G5 Sahel o konna ala Patrick Baka fola munye Ablaye Jara ayira ka fo kanya shi munye bulodi nyogoma munye terroriste kele obisega nyetuko muna jamana chama okonala obina ka fo ko munye G5 Sahel mamunu nu ba kona ni watina Abu Safna Jara ko alibi ubika wole blamuye ba mali ba made on mesegi sikintuko muna kana munye G5 Sahel okonala akuni ya jimna kala munye G5 Sahel mali cheka bo akobela dele na mekalo temenina Abu Safna Jara ale amame folo o de kum konala ni manunu kono ku ye nyogonye do kono oke wakadu ko fe ibina ka fo ko munye ministre de la sécurité chama Burkina Faso ane Niger nyoanye ke munye ni wati labaina munye wakadu okonna ola nyoanye ku de dore ferane dabale juma ne bisega sigi senga terroriste kele obisega ke tuko muna wana nunu okonna ola Patrick Baka fola ako munye kalo damado an kelenka an kodo ni jekulina na be gulog na be fen ko fo na G5 Sahel na bo o jekulin kufo o de kum kono la adoni kema kibe na ka fo ko jekulin yere akun kalfaleno mamuma o de Chadi masake an ka makomu nye Idriss Déby ale tewa adenga otewa general Mamadou Déby itno ibe na ka fo ko mu jekulin akalfaleno adela oni mun kama anya chaka ba mu G5 Sahel la yo zole ko ni ka sebe koroda ane Mohamed Bazoum yaira ka fo ko mu Mali uba awele kanwa sinkuraye kana G5 Sahel okonna ula Patrick Baka fola adoni kama yaira ka fo ko ni Mali kona anya sembo G5 Sahel la Abu Safna Jara ko anaka barko lankolon ko musabe ka mu Mali Abu Safna Jara sigata la ko an joro fanga ka bon kosobe ko G5 Sahel okonna ula o de kum kono la adoni kama ibe na ka fo ko mu Chadi masake aninga ta fara mu Niger masake ka nabe Mohamed Bazoum ko fo ya laini jamana fe on fla ka dejo mutani ka an cheka ba mu G5 Sahel la e fenya ko olu fela ko tebi olu fela ko teshini wo be bulika jo bala jelenge anga sing tukumna kana G5 Sahel okonna ula Patrick Baka fola ako adoni kama alibe na ka fo ko mu president mu na be Niger kuna no de Mohamed Bazoum ale ayira ka fo ko sigata la ko dona na tawla mulika jo be na bla senga wala sa mu Mali amseka sing kura kana G5 Sahel okonna awla tukuma Patrick Baka fola ako akla jigina ibe na ka fo ko mu mekalo kleta ane duru sam bafla ane sam ngo ane fla Mali ko ne decision ta ka fo ko ni jekuli mu fla ne na be G5 Sahel ko fo Abu Safna Jara kontara bi ko ontala shini jekulu be ko ne ni me bara kenyon fe Abu Safna Jara ko ontala bi ko onta alashini ko kum konala sabike ayira ka fo ko ni jekuli Abu Safna Jara adoni kama anga jamana marabaw ya ayira ka fo G5 abe tabulum ne na fo ko bi ko mi G5 aklina woro de bi ka barake akonala ka so mi G5 mawira ka aklina ko ke o kum konala anga jamana fama ya ayira ka fo ko olutala bi utala shini akuni ya jimna kala je munye G5 Sahel wati muna anga jamana fama bu chaka bo ala abu munye G5 Sahel anyama ya kunga taka kalfa anga jamana ma be ba maliba okufo ga wati nana teme ningalu kera tate bosh de mene o kum konala anya donc afo ko mawora ko mbika barake na wora bika barake munye G5 Sahel kono munye G5 Sahel ira akna tatikle la ini te dore munye ka malika anga krefe de ko la ini yo odroni o kum konala adoni kama anga jamana maraba ko nu chaka bo munye G5 Sahel la ko antala bi antala shini tabarkala Patrick Baka fola ako ko dogolon ko nte mashla ka fo ko mi terrorism kale Abu Safna Jara atita abada ko jamana bele dilenga jeki teka ko dinwama jamana bele dilenki ingani ko ko kele ko no ko ne kera sigata la mi terrorism bara kale ko abe no ya abulo gano make Abu Safna Jara ko bara ko abe gele ko franchement fle anya sama ka bo munye independent ale konala munye sabani gala yo ode Ablaye Jara Abu Ibunya obala aywa beri karu ko fo Ablaye Jara ambale fo independent di ale bla ne ben bolo do même bon sebe mi ni o twa ko le soir de Bamako ikado ka fo ni Elijah Mamadou Gaba akasebe do akui kado ka fo ni amanya ka fo France la ka olu
olu y'u ka mina bɛɛ lajɛlen cɛ n'u y'u ka koso ani kasa bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ o baara bɛɛ lajɛlen kɛra uti kalo a tile 15 tɛmɛnen na min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ opération Barkhane ani t'a dɔn k'a fɔ opération a donna ta a bɔra ta fɛn o fɛn bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nanzara bilen la a bɛɛ lajɛlen kɔni ye anw ka jamana in bila a ɲɛ o kuma min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ anw ka ɲɛmaw la n'o ye k'a dɔn k'a fɔ transition a ɲɛmaw u k'i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka faamalakaw la n'o ye k'a dɔn k'a fɔ surasilakaw la k'a dɔn k'a fɔ ko terrain kɔni ko a bɛ u ka bolo kan n'o ye k'a dɔn k'a fɔ jamana kɔni a lakanako bɛɛ lajɛlen a bɛ anw ka sɔrɔsiw ka bolo kan min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔsi dunan si sen tɛ a la an bɛ waati min na komi sisan min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ anw ka sɔrɔsilakaw la k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ ni ala ma baasi fosi kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ faransilakaw olu ye kɛnɛ bila o kuma i k'a dɔn k'a fɔ ko maliden bɛɛ lajɛlen ka i hakilila sigi maliden bɛɛ lajɛlen k'i hakilila sigi ko ngɔmiyirala mɔden k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen bɛ sen nɔ min wele k'i k'a dɔn k'a fɔ intégrité territoriale n'o ye k'a dɔn k'a fɔ jamana a dugukolo bɛɛ lajɛlen ka kɛ jamana a ta ye k'o baaraw ko o bɛ sinɔ i k'a dɔn k'a fɔ n'a ala sɔnna ma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ malo la k'o tɛ kɛ fiyewu ka d'a kan i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔsilakaw ni faransilakaw ka sɔrɔsiw talen kɔrɔ kɔfɛ a bɛ maa minnu ɲɛna k'a fɔ ko anw ka sɔrɔsiw tɛna se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ko wuya bɛ u da bi wa wuya bɛ u da sini o tuma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ lɛ fama la k'u kɛmɛ ka wuli ka jɔ k'a sɛbɛ boloda min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛna u jɔ u jɔyɔrɔ la a ka jan population ni o ye i k'a dɔn k'a fɔ sigidaladenw ye an n'an bolomaminɛnw bɛ se ka lakana cogo min na o baara in k'a dɔn k'a fɔ ko o kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ kɛ u jija u la i k'a dɔn k'a fɔ o wuli ka jɔ ko o bɛ sinɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ hakili jiginna kunnafonidila a ko i k'a dɔn k'a fɔ hakili jiginna min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ juin kalo ale tile 10 na san 2021 i k'a dɔn k'a fɔ faransilakaw ka jɛkulu minnu tun bɛ anw fɛ yan n'a bɛ wele ko opération Barkhane i k'a dɔn k'a fɔ ko Faransi ale ka masakɛ olu kɔni ye décision ta u yɛrɛ ma k'i k'a dɔn k'a fɔ ko olu na anw ka jamana in ka bila a ɲɛ waati kelen na i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko o ma ko plein vol o kuma i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u bɛna an ka jamana k'a bila ɲɛ k'a dɔn k'a fɔ ka taabolow ka taali waatiw k'a bɛɛ lajɛlen boloda a kɛra min bɛ tali kɛ anw ka faamaw la olu kɔni k'a dɔn k'a fɔ olu nana décret bɔ min k'a dɔn k'a fɔ a kɛra février kalo o tile 18 min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ an ka faamaw u y'a yɛrɛ ɲini Faransi suratilakaw fɛ k'a dɔn k'a fɔ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko aw yɛrɛ y'a ta k'a fɔ ko a bɛna anw ka jamana bila o kuma ye k'a dɔn k'a fɔ aw yɛrɛ ye k'a sɔrɔ an ma a fɔ a ɲɛna o kuma k'a dɔn k'a fɔ ko k'u ka juru dɔ fiyɛ waati min fɔ ko u ye waati min fɔ u ka jan o kuma min bɛ tali kɛ anw ka ɲɛmaaw la olu ye k'a dɔn k'a fɔ février kalo tile 18 san 2022 u k'i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ a ɲini faransilakaw fɛ fɛn o fɛn bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ tulo bilen la u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ minisiri la maa min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ bi ni o taalen filɛ nin ye ka kɛ ministre de intérim ye n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ Sokɛli a nɔ nabila ye fɔlɔ i k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Mayiga ale don dɛ a donni kama i k'a dɔn k'a fɔ ko ci gɛlɛn tɛ ci gɛlɛn ye Abdoulaye Mayiga ko i k'a dɔn k'a fɔ ko a ye a tigɛ faransilakaw la o kuma ye k'i k'a dɔn k'a fɔ o kɛlen kɔfɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ anw ka autorité la u y'a jira k'a fɔ olu ni jamana bɛɛ lajɛlen bi jɛ ka baara kɛ olu ni jamana bɛɛ lajɛlen bi u sɔn bɛ ka baara kɛ ni jamana bɛɛ lajɛlen diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn k'a fɔ maa o maa bɛ yen ni i b'a fɛ ka olu dɛmɛ terroriste kɛlɛ la u bi bɛɛ lajɛlen bisimila kɛrɛnkɛrɛnnen k'a fɔ dayɛlɛlen bɛ bɛɛ lajɛlen nka maa o maa i k'a dɔn k'a fɔ hakaja n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ jɛ ka coopération kɛ fɛn saba bɛ an ka o fɔ ɲɔgɔn ye o dɔ ye mun ye respect de la souveraineté n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ jamana a ka yɛrɛma hɔrɔnya i k'a dɔn i ka o dɔ k'o to anw bolo min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ respect des choix i k'a dɔn k'a fɔ o fana ti dɔ wɛrɛ respect des choix stratégiques i n'a fɔ Mali ɲɛmaaw ni olu ko ka a ka don da minnu fɛ aw ka taa sira min fɛ ni anw sɔnna ka t'o fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ayi ni anw bɛ jɛ ka baara in kɛ n'o bɔra yen défense des intérêts n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ défense des intérêts du peuple malien n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ malidenw olu ka hɛrɛ bɛ sɔrɔ cogo min na jamana fɛn o fɛn bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye nin ko saba in dɔn wa k'i k'a dɔn k'a fɔ i ni anw bɛ jɛ ka baara kɛ parce que filɛ an ye min fɔ i k'a dɔn k'a fɔ le soir de Bamako kɔnɔ El Hadji Mahamadu Gaba ale ka sɛbɛn soir de Bamako El Hadji Mahamadu Gaba Abu Safinɛ Jara an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ nin waati na mun ye ba ɲɛkisɛ ba ɲɛ kɔnɛ kofɔ bɛɛ bɛ n'u ka turu feere nin waati na an b'a fɔ a ɲɛna ko a kɔnɛ a nalen don Abu Sirajan Tama an bɛ taa ne bɛ n bolo gosi ka don soir de Bamako n bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Laya Jara Abu n k'i ma n ko kɔnɔni yɛgɛbɛ ko jugu a b'a fan ci dɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye parti politique ba damadɔ o bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la yan Abu Safinɛ Jara u y'u ban k'u ka cɛbɔw bɔ ka di mun ye jɛkulu mun n'o kan ka sigi sen kan ka kalata baaraw ni ka a ɲɛnabɔ n'an k'a ma ko EJ u banni mun kɛra k'u ka cɛdenw bɔ ka taa Abu Safinɛ Jara k'u ka dɛgɛ ko a bɛ sisi bolo dɛ ko sabu kɛ dɛgɛ
kɛn siga t'a la Abu Abekumu mun ye Laya Jara ye a yira k'a fɔ ko mun ye an ka parti politique maa dɔw kɔni bɛ yen Abu Safinɛ Jara ko in bɛ ka taa taabolo mun kan ko in tɛna k'u bolo makan goya ko ye wa k'a fɔ k'u bɛna fanga kɔni sɔrɔ bilen wa Abu Safinɛ Jara a bɛ sɔn ka kɛ makan goya ye o de kumu kɔnɔna la ka ɲɛsin ni parti politique ninnu ma u yɛrɛ ka furugu u yɛrɛ ka mun ye gawara dali Abu Safinɛ Jara u yɛrɛ taara bi a jan kɔnɔ koyi sabu kabi doni mun kama i bɛ ka fanga a bina mun ye wele bila ni parti politique ninnu ma sigi fɔ baaraw ka boloda Abu Safinɛ Jara k'a doni kama u bɔra ko a sɛbɛkɔrɔ da an bɛ don min na ko bi Abu Safinɛ Jara ko jɔn mun n'a filila siga t'a la ko ni politique maa ninnu ko u tora a kɔnɔ la o de kumu kɔnɔ la mun ye Laya Jara a yira k'a fɔ ko mun ye kalata minnu n'olu kan ka kɛ waati n'a nataw la an ka jamana a kɔnɔ la siga t'a la mun ye parti politique dɔw kɔni bɛ Abu baara in bɛ gɛlɛyaw bolo kosɛbɛ a bɛ gɛlɛya fɔ k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛya a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ni parti politique ninnu Abu Safinɛ Jara u ye banni mun kɛ k'u ka cɛdenw bila ka taa EJ tɔgɔ la Abu Safinɛ Jara ko a bɛna kɛ sababu caman ye kana ni gɛlɛya caman ye u bolo don n'a nataw la o de kumu kɔnɔ la a dogolen tɛ maa si la ko mun ye an ka classe politique maa caman bɛ bi u ne mun ye fanga marabaaw ka mun ye sɔ ko a tɛ ka fi daga kelen o kɔnɔ kabi mun ye transition a ye taabolo kura ni k'u ta Fatigiba ka fɔ la a ko bɛ ka taa taabolo kɔni kan an bɛ don min na ko bi ne parti politique n'u ma wuli k'u jɔ Abu siga t'a la mun ye nin transition kɔnɔna la ye fo ka taa fara mun ye nin transition mana ban Abu Safinɛ Jara e ko olu ta tɛna kɛ Maliko la wala dani wa u tɛna kɛ Maliko la ɲaamɛ o de kumu kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ k'a bɛ doni min kama mun ye sɔrɔsi ninnu kɔni u nana fanga la u ye yɛlɛma caman ko o boloda an ka jamana o kɔnɔ la o ye mun ye ɲɛdimi ye kɔnɔdimi kɔni ko o to o ye a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ san 30 tɛmɛnen kɔfɛ parti politique minnu ye anw sera nin dingɛ kɔnɔ la olu de kɛlen bɛ guwara dabaw ye bi Abu Safinɛ Jara ni ka ɲɛsin fanga in ma o de kumu kɔnɔ la mun ye fatirikɛ ba ye a yira k'a fɔ ko mun ye parti politique dɔw kɔni bɛ yen Abu Safinɛ Jara mun ye fanga mara suru ka taa yɔrɔ mun na olu n'u siyala ka taa ye i n'a fɔ ko mun ye Adama Kɔrɔni fo ka taa fara mun ye RPM kan o misali jɔnjɔn ye fɛn jumɛn n'i hakili b'a la dɔɔni mun kama nin transition fanga in a sigira sen kan mun ye Conseil national de la transition n'an k'a ma ko CNT i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Adama Disiba ale taara ka valisiw bila ye n'o de Manimaca Jara ye o bɔlen kɔfɛ mun ye RPM maaw ye olu fana ka maa mun bɛ n'an k'a ma ko Mahamadu Jarasuba ale fana y'a ka koso n'a ka kaso bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa i damu ye CNT o kɔnɔna o la Abu Safinɛ Jara siga t'a la mun ye transition ye u ye jɔn mun fili k'a bɔra n'u ye dɛ politique maaw yɛrɛ k'u taara bi u ka jan o kɔnɔna la Fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko ni parti politique maa ninnu Abu Safinɛ Jara olu le san 30 n'a kɔ olu le kɛ ka jamana in ka a mara tiɲɛ tɛ digɛ ye Abu Safinɛ Jara o ma mun ka a sɛlɛ Abu Safinɛ Jara fanga fɛn fɛn tɛmɛna ye i bɛna ye k'a fɔ ko ni parti politique ninnu ye mɛnja ani jabaraja Abu Safinɛ Jara u y'o caman kɛ a kɔnɔna o la an ka jamana in a filɛ bolo mun kan bi an ka jamana ka an ka kalanko ka a kɛ biribasa siga t'a la mun ye parti politique maa ninnu Abu Safinɛ Jara an ka kɛnɛyaso k'a kɛ sɛtu sɛfini ye parti politique maa ninnu don an ka lakanabaw ka maaw hakili la min k'a yira k'a fɔ ko mun ye an ka lakanaba ninnu tɛ cɛ ye ni parti politique ninnu de y'a kɛ Abu Safinɛ Jara an bɛ don min na ko bi ni parti politique maa ninnu u ye ko caman kɛ jamana kɔnɔna la kosɛbɛ u ye ko caman kɛ an ka jamana a kɔnɔna o la a ko ni parti politique maa dɔw bɛ yen Abu Safinɛ Jara a caman bɛ da bi u tɛ sunɔgɔ o sabu kɛ u dalen b'a la k'a fɔ ko don n'a nataw la mun ye Mali kiiri bɔ na wele bila a caman ko o ma dɛ wa mun ye a caman fanga marala cogo min na i ka waati kɔnɔ k'i na taa a ɲɛfɔ mun ye Mali kiiri bɔ o de kumu kɔnɔna la maa minnu sɔnni ka jan kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara olu caman bɛ yen olu ye ji kɛ butɔn na i n'a fɔ i terikɛ kɔrɔ n'o de dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ale ye non Bubu Sise e terikɛ kɔrɔ tɛ i t'a fɔ safuru la Abu kun tɛ Bubu kɔ n bɛna min f'i ye ɲɛma ni makɔrɔ ka kɛlɛ olu bɛ cogo min na dɛ chien et chat ɲɛma ni makɔrɔ ne fana ni Bubu ye o de ye awɔ i kɛra Bubu ko to a fɔ ne hakili la n k'e terikɛ kɔrɔ ye Bubu Sise a politique maa ou bien a maa minnu ye gouvernement kɛ ka tɛmɛ Bubu Sise a ka ko ka gɛlɛn ne ma ni a tɔw bɛ ta ye awɔ o b'a yɛrɛ Bubu Sise fɛ dɛ e n'a ka sɔ tɛ fi daga ayi fiyewu Abu Safinɛ Jara o ɲɛ bɛ mun ye fulakɛ ye ale ye ji kɛ butɔn na dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise o bɔlen kɔfɛ mun ye kɔrɔkɛ ye sa n'o tɛ Mahamadu Igor Jara gele awɔ o kɔni balima don i kɔrɔkɛ tɛ wa n kɔrɔkɛ don n tɛ se ka ban kɔrɔkɛ kɔni ma a ye kɔrɔkɛ kɔni hali n'a y'a sɔrɔ a kɛmɛ ka ji kɛ bidɔn rɔ an kɔrɔkɛ ye ji kɛ bidɔn rɔ e kɔrɔkɛ ta an kɔrɔkɛ ta ye an ka tila k'o ɲɛ an ka f'u ye k'o ɲɛɲini u k'a to ale da yɛlɛlen don bɛɛ ye o a da yɛlɛlen don i ka na ni mɛ n ko ale tun bɛ yan ne yɛrɛ ma dɔn ale taara tuma min na ne yɛrɛ kɔni taara ale bɔra waati min sinon ale tun bɛ yan o ale tun bɛ yan an tɛ ne k'a ka gafew kalan a tun bɛ
Il était là. On voit mina mandat d'arrêt ni fond fora. O bala ka planina. Avion ko kuma daminɛ tu kɔrɔkɛ bolila. Kɔrɔkɛ man nya dɛ. A man nya. Wole bila kɔrɔkɛ. A jotɛ nin don. A kana boli ko ma gɛlɛya togo togo. Faso ko n'a gɛlɛyara togo togo. Kana boli. Ni I b'i jɔ de. Ni jɔ dɔrɔn u bi jɔ b'i kan. Ni I jɔ don a fɔra a banna. Nka n'i ye duuru dɔ fiyɛ nɔ fo ka min kɛ min a ti bɔ I kɔ bilen dɛ. Jɔn kɔrɔkɛ jɔ tɛ nin. An ka taa. I kɔrɔkɛ Mamadu Igor Jara a ye ji kɛ bouton na. A y'o kɛ. Maa mun fana taara telimani na n'o de cɛman Ibɛri Kulubali. Abu Safinɛ Jara ale fana sɔmina kosɛbɛ. A sɔnni ka jan. A kɔnna ka taa telimani kɔfɛ ka ji kɛ bouton na. Abu Safinɛ Jara an bɛ don min na ko bi mun ye docteur Umaru Mariko ye. Ale fana tunnen don maa ta ale kibaruya kɔni ko o dɔn. Jateminɛlikɛla caman y'a yira k'a fɔ n'i ye Mali in jateminɛ k'a lajɛ bi maa minnu yɛrɛ fana bɛ jamana kɔnɔ k'a fɔ ko olu bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye kala t'a la minnu bɛ se ka nin sɔrɔ. Olu ye duuru dɔ fiyɛ nɔ. Minnu bɛ se maa minnu bɛ Mali kɔnɔ la bi minnu ye candidat yɛrɛ minnu bɛ se ka kɛ candidat yɛrɛ cɛbɔ yɛrɛ la masakɛ kɛlɛ cɛbɔ la nata in na ni si se ka sɔrɔ su kamana gan bilen. O tɛ se ka kɛ. Ayi kana kɔrɔbɔ. Ayi. N'a kɔrɔbɔ dɛ. Ayi ninnu bɛɛ ta banna ka ban. Mun ye fatirike ba ye a y'a yira k'a fɔ ko candidat minnu n'olu bɛ se ka sɔrɔ jamana kɔnɔna la yan o candidat tɛ yen mun bɛ se ka parti politique maa ninnu kɔni k'u kamana k'u gan hali bi mun ye fatirike ba ye n'o ye Laya Jara ye a ko mun ye ni parti politique ninnu u ye duuru fɔ ka bala ka a fɔ ka taa fɔ CEDEAO ɲɛna k'u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka mun ye kalata ko o baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na anw ka jamana o kɔnɔna o la nka u k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ ka transition kɔni k'a mara bi k'a fɔ ko ninnu bɛna fanga di maa ma nafolo o kama wa Abu Safinɛ Jara ko o kuma tɛ yen u k'a dɔn k'a fɔ wuli ka jɔ bɛ sen na jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ maa minnu ye jamana in mara san 30 ka tɛmɛ Abu Safinɛ Jara jamana in tɛ segin abada ka n'u tigɛ kɔnɔ abada ko nin y'o ko bannen nin y'o kɛlen man kan goya o de kun kɔnɔ la I bɛna ye k'a fɔ ko min ye premier ministre mun tun bɛ yen ni o ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga ale ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri k'o kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye organe unique de gestion n'an k'a ma ko EJ o baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o sabu kɛ n'o sigira sen kan kalataw na jɛ kalataw na tilen mun ye furugufurugu o na dɔgɔya a kɔnɔ la Abu Safinɛ Jara mun ye Laya Jara a kuma dɛ a ko I bɛna ye k'a fɔ ko min ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga a y'o hakilina mun ta parti politique ninnu fana caman bɛ yen u kɛra guwara k'o sɛbɛkɔrɔda nka a nana ye k'a fɔ mun ye ministre mun bɛ yen bi n'ale ye premier ministre intérim ye a donni kama ale de administration territoriale o kunna a donni kama u y'a faamu koyi a bɛ n'a fɔ ko min ye ko in ye Sogɛli ko de o de kun kɔrɔ la mun ale yɛrɛ ye jɔ jumɛn fɔlɔ o jɔyɔrɔ la n'a bɛ Ablaye Mayiga na a b'a kofɔ a ye politique mɔgɔw k'u wele a ye na an ka sigi an ka kuma mun ye ni jɛkulu a bɛ sigi cogo min Abu Safinɛ Jara I nana ye k'a fɔ ko bɛn ma k'a la dɛ o de kun kɔnɔ la mun ye ministre ye sa n'o bɛ Ablaye Mayiga kofɔ premier ministre intérim a y'i jɔ jumɛn fɔlɔ o jɔyɔrɔ la o sabu kɛ a ko nin ko in filɛ bolo min kan ne ta n'an ko parti politique k'u kana n'u ka maa ye u filɛ ka guwara kɔni k'o sɛbɛkɔrɔda k'a yira k'a fɔ k'u t'u ka maa bila ka na ni parti politique ba ninnu wa n'a nana fɔ k'an ka sigi k'olu ma kɔnɔ o ye fɛn ye a ti bɛn a ti bɛn dɛ an bɛ taa k'u to yen u ka ninnu sen bɔ a la sa u ka ninnu sen bɔ EJ ko la n'a bɛ se ka baara ninnu gɔ ka ban k'u ye k'u to yen Abu o de kumu kɔnɔ la I bɛna ye k'a fɔ ko mun ye ministre ye n'o de bɛ Ablaye Mayiga o bɛ ale kofɔ Abu Safinɛ Jara a y'i cɛsiri mun ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kan ni jɛkulu in bɛ se ka sigi sen kan cogo min na yanni don n'a nataw cɛ o de kumu kɔnɔ la ko in kɔni filɛ taabolo min na i n'a fɔ ko bi Abu Safinɛ Jara mun ye parti politique belebele disiba caman bɛ yen olu m'u yɛrɛ ye nin kɔnɔ la dɛ wa an ka sigi n'a ye k'a fɔ don n'a nataw la u bɛna wuli ka jɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ nin ko in kɔni ko bɛ se ka a gɔri cogo min na ka kɛ opposant ye ka ɲɛsin a ma cogo min na nka fatirike b'a ka fɔ la a ko mun ye cadre d'échange des partis et regroupement des partis politiques pour une transition réussie an ko maa minnu ma ko cadre Abu Safinɛ Jara k'u ye kɔni ye guwara k'o sɛbɛkɔrɔda k'a yira k'a fɔ ko min ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga k'o ka bɔ primature la n'a ma ye k'a fɔ ko min ye Sogɛli ko ale kɔni an bɛ don min na ko bi ale bɛ sɛgɛnnafiɲɛ bɔ la ale bɔra primature la wa k'o talen bɛ ka kalifa maa minnu ma sɔrɔdasi politique maa ninnu k'a dɔn ko ninnu kɔni tɛna fanga d'u ma abada o sabu mun ye Amadu Aya Sanogo o ta kɛra cogo min na o kɛra u ɲɛna o ma kɛ mun ye kɔnɔdimi ye o kɛra ɲɛdimi ye ko ni sɔrɔdasi ninnu k'a fɔ k'u bɛna fanga kɔni ka a di politique mɔgɔw ma nin ta wa don n'a nataw la u ka tila ka bere yɛrɛ ta u kama k'u minɛ k'u don kaso la politique maa ma ɲi dɛ politique maa an ye tile 2 k'a kɔnɔ an b'a ɲɛdɔn ne m'a f'i ɲɛna an bɛ janfa n ko politique kɔnɔ an bɛ janfa de kalan k'a kɔnɔ awɔ an b'o k'a kɔnɔ an b'a ɲɛdɔn janfa kalan bɛ kɛ awɔ min mana i dɛmɛ ka i lasana yɛlɛ dɛ i bɛ tila ka kurumangɔ kɛ contre la personne
u b'o de kɛ politiquement man ɲi dɛ. Ala k'a ɲɛ ka taa. Amina rabi. Mun ye Mali fanga kɔni a y'a parti politique disiba ninnu a bɛ kɛ Makan Ngɔyɔ bolo dɛ. A bɛ k'o ye dɛ. Nin y'a ko bannen o. Pewu. A bɛ k'o ye. Awɔ. Ayiwa. Nin y'a ko bannen o. A banna. Siga t'a la dɛ. Ayiwa. A banna. I bolo don an ka taa. An ka taa. Noura FM don. Awɔ. 94.4 tɔmi muruburu 5 laseli an m'o kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɔrɔda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03. Ayiwa. An ka taa. Bɛɛ n'i kɛra ka fɔ ne bɛ n tɛgɛ don. Ne kɔni sɛbɛn min ni o cogoya ko l'indépendant. I k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni u ka bi bɔli ye. Nin ye Dawuda Sangare ale ka sɛbɛn don. Dawuda ko min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ RPM n'o ye k'a dɔn k'a fɔ Laji Burama ale ka parti kɔrɔ. Parti min fana bɛ yen n'o cogoya ko Morena. N y'a dɔn k'a fɔ Kasimu Tapo. K'a dɔn k'a fɔ ale ka parti don. Parti min fana bɛ yen ni o bɛ wele ko PJ Mali. I k'a dɔn k'a fɔ o ye Amadi Sangare. Nin ye olu ka parti ye. C'est la solution. U b'a fɔ ale de ma ko c'est la solution. J'ai la solution. Oui, allez-y. Yeah. Voilà la solution. Ah, c'est la solution. Ah, solution ba le bolo. Ayiwa o kaɲi. Ko min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Dawuda Sangare a ko i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ premier ministre min bɛ yen n'o ye docteur Choguel Kukala Mayiga kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ale ka kunnafoniw kalama dɔw ko i k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kukala Mayiga ko a man gɛrɛ dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ko docteur Choguel Kukala Mayiga ko a bila mɛ o la k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ a ka ca san 1 ye. Ni me talike ka do fa premier ministre kura premier ministre min ni o docteur Choguel Kukala Mayiga wuli ka jɔ caman de be ayo o kɛ walasa ka do fa transition a bɛ se ka reçu cogo min na a ka ja hali ni a y'a sɔrɔ transition a ma reçu fɔlɔ hali ni a ma ban fɔlɔ ni me talike ka do fɔ Choguel Kukala Mayiga la a ye fɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ transition ka do fɔ a bɛ reçu ka se i n'a fɔ an bɛ waati min na komi bi ka kɛ ni i ka do fɔ a ka fariganw ye walima ka kɛ ni a ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye min bɛ talike ka do fɔ docteur Choguel Kukala Mayiga la a b'i n'a fɔ degré kɔni tara degré min ka do fɔ ni jamanakuntigi Asimi Goita i ka dɔn k'a fɔ a ye tɛgɛ dɔ bila kɛ sɛbɛn na tɛgɛ dɔ bila min kɛra sɛbɛn min na i ka dɔn k'a fɔ ni o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ premier ministre par intérim n'o ye i ka dɔn k'a fɔ nɔnabila ye fɔlɔ min ni o waleyaw baaraw bɛɛ lajɛlen kalifara i ka dɔn k'a fɔ colonel Abdoulaye Mayiga n y'a dɔn k'a fɔ ale ye ministre de l'administration territoriale mara caman bɔ ko ministre o bɛ a bolo parti politique minnu ni u cogoya fɔlen filɛ nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ Laji Burama u ka parti kɔrɔ n'o ɲɛmaa bɛ docteur i ka dɔn k'a fɔ ni o bɛ Bokar Tireta bolo engrais Ferelaté n'o bɔra i ka dɔn k'a fɔ Morena i ka dɔn k'a fɔ Kasimu Tapo i k'a dɔn k'a fɔ a ɲɛmaa bɛ o bolo o ba i k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen ni o cogoya ko Amadi Sangare n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ i yɛrɛ ka fɔ la ko o ye j'ai la solution ye u b'a fɔ cogo min na o kuma j'ai la solution ka fara i k'a dɔn k'a fɔ nin maa fila kofɔlen ninnu kan minnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye nisɔndiya kuma caman ta k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Mayiga ale ka nomination na Abdoulaye Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ u ko ninnu y'a jira k'a fɔ ko dimanche don ni o bɛnna août kalo a tile 21 ma u ye kunnafoniw sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ o RTM n'o ye Radio Mali yɛrɛ o sanfɛla la parti politique minnu ni o ye RPM ye Morena PJ Mali i k'a dɔn k'a fɔ u ko u nisɔndiyala min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ laɲini min ni olu kun bɛ o la kabi kumajan i k'a dɔn k'a fɔ ko o laɲini a bɛ ɲini ka sabati k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ye communiqué min sɔrɔ docteur Bokar Tireta a ko i k'a dɔn k'a fɔ ale min ni ye ale ye RPM o ɲɛmaa don nin waati na i k'a dɔn k'a fɔ a ko a ye kunnafoni sɔrɔ waati min na wa i k'a dɔn k'a fɔ nisɔndiya i k'a dɔn k'a fɔ ani foli i k'a dɔn k'a fɔ ko u y'o ta min bɛ tali kɛ colonel Abdoulaye Mayiga la k'ale sɛgɛrɛ koyi ko i k'a dɔn k'a fɔ nin waleya min ni a kɛlen filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ jamanakuntigi ni o ye Asimi Goita ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a ma fili choix la a ma fili k'a dɔn k'a fɔ sugandili la a kɛlen filɛ k'i bolosi maa min na a ye k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye olu fɛn maa ba ye ni premier ministre talen filɛ ka di min ma nin ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko nin ko tiɲɛna ko nin ni a ka kan parce que ka fɔ la Bokar Tireta a ko i k'a dɔn k'a fɔ nin waleya min ni a kɛlen filɛ Asimi fɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko kabi kumajan olu hakilina tun ye nin de ye koyi kabi kumajan i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ nin de kɛlɛ la min waleya min ni a kɛlen filɛ nin ye o kuma i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Mayiga la ani foli ka kan o kuma RPM n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ Laji Burama ale ka parti kɔrɔ ye walima Laji Burama ale ka parti ni a ɲɛmaaya bɛ i k'a dɔn k'a fɔ docteur Bokar Tireta ma a ko i k'a dɔn k'a fɔ u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jɛɲɔgɔnya baaraw i k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Mayiga u n'a sankɔrɔta koyi Abdoulaye Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ u ni a n'a jɛ ka baaraw kɛ min bɛ tali kɛ Kasimu Tapo la n'o bɛ parti Tapo Kasimu Tapo n'o bɛ parti la parti min ni o cogoya ko mouvement pour la refondation du Mali Mali a bɛ se ka kura cogo min na Kasimu Tapo a ka wulikajɔ bɛ tali kɛ nin na a fana y'a ka nisɔndiya ko kumaw fɔ a y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ na k'i k'a dɔn k'a fɔ nin ye waleya ye waleya min k'a dɔn k'a fɔ ni jamanakuntigi ni a hakili juru caanana min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Mayiga k'o ta k'o kɛ premier ministre u ko olu tun bɛ kɛlɛ min na kabi waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ olu ka kɛlɛ kun
ti dore de ulu ka kɛlɛ k'a ye k'a fɔ ko kabi kumaja min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ premier ministre kɔrɔ min ni o bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Fasiriba ka fɔlɔ dɛ ko premier ministre kɔrɔ min ni o bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni o kun ye Choguel Kokala Mayiga o ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Choguel Kokala la a ma se ka jamana kɔnɔdenw fara ɲɔgɔn kan parti politique ko a ma se k'u fara ɲɔgɔn kan min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana in yiriwa sira fɛn o fɛn bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ko Choguel Kokala Mayiga a ma se k'o baaraw kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Fasiriba ka fɔlɔ a ko Kassim Tapo a ko i k'a dɔn k'a fɔ waleya min ni jamana kuntigi Assimi Goïta a ye nin kɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ nin waleya olu bɛ nin fɔ kosɛbɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ nin ye waleya min ni a kan ka sankɔrɔta wa i k'a dɔn k'a fɔ denmisɛn min ni a talen filɛ ka bila premier ministre la n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ Ablaye Mayiga ye ko cɛ dɔ cɛ min ni a bɛ se ka jɔyɔrɔ in fa o de i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ a kunkolo bɛ a kan da la wa i k'a dɔn k'a fɔ maa dɔ min ni a sɛbɛ kalamɛ i k'a dɔn k'a fɔ Kassim Tapo i k'a dɔn k'a fɔ kuma tɛ min a ma o fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ yɔgubali kumaw la ka se i k'a dɔn k'a fɔ Mayiga kɛ ma Fasiriba ka fɔ la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Amadi Sangare la i k'a dɔn k'a fɔ j'ai la solution i k'a dɔn j'ai la solution j'ai la solution oui j'ai la solution Zewa Zé mun c'est Zé surnom de ça la solution ni ale j'ai de do ni y'ale de Zé la solution Amadi Sangare ale ko i k'a dɔn k'a fɔ bete Amadi Sangare a fana y'a ka nisɔndiya ko kumaw sɛbɛn fɔ a ko i k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛna ko min bɛ tali kɛ Ablaye Mayiga la a ka choix a ka ɲi kosɛbɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ docteur Choguel Kokala Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ waati min na olu bɛ wuli ka jɔ la ko olu ta tɛ docteur Choguel Kokala Mayiga a kelen goyi olu ta ye jamana ko de min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana a tun bɛ lombo dama la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana premier ministre ko ntanya tun bɛ a la nka maa min dalen filɛ nin ye nin waati na a i k'a dɔn k'a fɔ ko premier ministre yɛrɛ de nana i k'a dɔn k'a fɔ i yɛrɛ ka fɛn Zé la solution ale kɔni a ye nin kɔrɔfɔ ninnu zarada indépendant kɔnɔ koyi parce que filɛ an ye min mɔ indépendant kɔnɔ Dawuda Sangare ale ka sɛbɛn don Dawuda Sangare an b'a fɔ Abu Safinɛ Jara dugutigiden bugɔ o de sigi tɛ bɛɛ ne bɛ n bolo n b'a kari ka don n bɛ bɔ ni fasiri ye o ko n ma ko le Toguna maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye fasirikɛla jɛkuluw ye u y'a jira k'a fɔ ko an ka taa tesi tɛ Abu Safinɛ Jara to sira ye an ka sɛbɛkɔrɔ guwa n'an taara tesi di i bɛ na ye k'a fɔ ko bingali a taara ta ka an ka kan mun ni ka a sɛgɛrɛ mun ye fatirikɛba ye a ko mun ye kɔrɔfɔ mun ni a sɛlɛla ka Faransi kɔni ka a sɛgɛrɛ ko a nɔ tɛ ko in na wa ɲininkali to min ko a sigira mun ye fatirikɛba ye n'a bɛ le Toguna maa ko fɔ u y'a jira k'a fɔ ko ŋunuŋunu kumaw kɔni o bɛ sen na Abu Safinɛ Jara a bɛ ni kana waatinin ko o bɔ an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ k'a jira k'a fɔ ko maa 67 ɲɔgɔnna ko olu su yera kura ye su mun na a yera mun ye tesiti o kɔnɔna o la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye nin attaque mun n'a kɛra tesitikaw fɛ yen mun ye uti kalo tile 8 san 2022 Abu Safinɛ Jara maanifinw an tɛ ɲinɛ a kɔ cogo si la a ko kibaruyaw laban minnu kɔni bɛ ka bɔ hali n'o y'a sɔrɔ kibaruya jatigitanw kɔni ko o don ŋunuŋunu kumaw kɔni don a bɛ sen na k'a jira k'a fɔ ko mun ye maa damadɔ ko olu su kɔni o yera nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na kura ye n'a bɛ maa 67 o kofɔ o maa 67 la ko mun ye Faransigaden mun ye 37 ko o b'o o la mun ye Ganaya 8 ko o b'o la ko danuya 5 Abu Safinɛ Jara a b'i n'a fɔ ko o b'o o la kibaruya kɔni bɛ ka munumunu a bɛ ni kana waatinin jan bɔ bɔlɔlɔ siraw fɛ nka i bɛ na ye k'a fɔ ko boloden kɔni a bɛ ka sin jamana minnu yɛrɛ la nin ko in na n'a bɛ Faransi jamana ka taa bila mun ye Gana jamana la ani mun ye Danemark jamana o la olu si kɔni ma kala don ɲin na ka bɛn ni baabu in kɔni o ma a fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko n'i dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ a ko fɛn mun n'o jɛlen i n'a fɔ ko nɔnɔ kɛnɛ anw ka marabaaw y'a jira k'a fɔ donni min kama mun ye anw ka nin kan in n'a bɛ tesiti kan a kofɔ mun ye bingali k'a bɛ ta ka a sɛgɛrɛ u y'a jira k'a fɔ ko mun ye drone yɛrɛ sanfɛ wa mun ye dɛmɛ caman o de tala ka mun ye terroriste k'u sɛgɛrɛ walasa mun ye anw ka kan in ko a bɛ se ka attaquer cogo min na anw ka kunnafoniw nana ta ka taa cari mun ye terroriste bolo Abu Safinɛ Jara walasa anw bɛ se ka attaquer cogo min na o donni kama mun ye anw ka diripa ɲɛmaaba ale bɔra k'o kunnafoni nin ko a di o de kumu kɔnɔna la hali a ma tɛmɛ dɔgɔkun kelen kan i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Mali marabaaw an ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye dalilu jɔnjɔn b'an bolo nin waati in na ka ɲɛsin anw marabaga jugu ma n'a bɛ Faransi kofɔ an bɛ taa an ka dalilu k'a bɔ ka bin tɛ cari mun ye Organisation Nations Unies n'an k'a ma ko ONU Abu Safinɛ Jara olu ɲɛkɔrɔ o de kumu kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye dɔgɔkun tɛmɛnen na anw ka jamana marabaaw ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen k'o kɛ mun ye ka taa an ka laɲini ka taa da mun ye ONU ɲɛkɔrɔ Faransi bɛ jogo juguya min na anw ka jamana o kɔnɔna la Faransi bɛ ka na anw laɲini mun kɛ n'u y'an laɲini kura ye Abu Safinɛ Jara ko an fɛnɛ ko an b'an jɔ an jɔyɔrɔ la nansarakan na an ko ma ko légitime défense ko mun ye jamana ko an b'an jɔ an jɔyɔrɔ la Patrick b'a ka fɔ la a ko mun ye attaque mun kɔni na a kɛra tan Abu Safinɛ Jara ko jateminɛlikɛla caman y'a ye k'a fɔ attaque mun na a kɛra tan an ka tesiti kan k'a fɔ ko mun ye nin jihadistes ka baara ye Abu Safinɛ Jara
kɛra ko fɛn kɔni don k'a bɛ maanifin k'i kamana kɔnɔ kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ min ye le tokuna ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de ye fasilikɛla jɛkulu don an y'a sama ka bɔ le tokuna ayiwa i bonya b'a la bilikɛlaw fana bɛ n bolo don mɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko nouvelle horizon Mamadu Ture ale ka sɛbɛn nɔ don a ko i k'a dɔn k'a fɔ hali bi an ka jida kununko zana kan min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ hali bi surasi 49 ye min ni olu ye ivoiriyɛnw ye ni olu minɛna anw fɛ Bamakɔ yan i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ délégation belebele la i k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɔra Côte d'Ivoire kaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ délégation minnu don i k'a dɔn k'a fɔ dinɛmaw don min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ alisilamɛ dinɛ o maaw don i k'a dɔn k'a fɔ olu ni anw ka maa min bɛ yen ni o bɛ Haut Conseil islamique a ɲɛmaaya ba la n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ Cherif Ousmane Madani Aidara Yabani o kuma i k'a dɔn k'a fɔ u ni ale a ye ɲɔgɔn ye ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ premier ministre par intérim colonel Abdoulaye Maïga i k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn u ye olu kɛ parce que ka fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Mamadu Ture a ko i k'a dɔn k'a fɔ kabini waati dɔ la min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ nin gwɛlɛya in kɔni a bɛ ɲini ka sinsin Mali ani Côte d'Ivoire cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ gwɛlɛya in kɔni a sɛbɛ sinsin mɛ kuma i k'a dɔn k'a fɔ kabini i k'a dɔn k'a fɔ diplomatie olu baaraw bɛ sen nɔ ka na bila justice o baaraw la a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ dinɛmaw n'o ye leader religieux ye a k'a dɔn k'a fɔ ko olu fana dɔw bɛ dɔn na Fasiriba ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ dinɛ ɲɛmaa minnu ni olu bɛ Côte d'Ivoire a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ maliden minnu fana ni olu sigilen bɛ Côte d'Ivoire i k'a dɔn k'a fɔ ni olu ni Côte d'Ivoire dinɛ ɲɛmaaw ni u bɛ jɛ ka baaraw caman kɛ ɲɔgɔn fɛ olu kɔni ye délégation belebele wuli min ni i k'a dɔn k'a fɔ a jamakulu bɛ t'i jɔ fɔ maa 20 ani kɔ la kuma i k'a dɔn k'a fɔ u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ Cheikh Imam Maliki Konate Cheikh Imam Maliki Konate i k'a dɔn k'a fɔ o ye a délégation ɲɛmaa ye taa se i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Côte d'Ivoire kaw ka délégation ɲɛmaa u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ Ousmane Madani Cherif Aidara o conseil islamique min ni o bɛ anw ka Mali jamana in jɔ la k'a dɔn k'a fɔ u ni a ye ɲɔgɔn ye a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ premier ministre par intérim Abdoulaye Maïga i k'a dɔn k'a fɔ u n'olu ye ɲɔgɔn ye waati min na i k'a dɔn k'a fɔ u kɔni u nana ko i k'a dɔn k'a fɔ u nakun tɛ dɔ wɛrɛ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ gɛlɛya a bɛ ɲini ka don ani ɲɔgɔn cɛ kuma i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Mali ani Côte d'Ivoire min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ sigiɲɔgɔnya min bɛ talikɛ fraternité la n'o ye k'a dɔn k'a fɔ jɛɲɔgɔnya i k'a dɔn k'a fɔ ka taa se badenya sinjiya bɛɛ lajɛlen de bɛ anw ni i Côte d'Ivoire cɛ o kuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ diplomatie baaraw bɛ sen nɔ a ka jan hali ni justice baaraw bɛ sen nɔ nka olu minnu ye dinɛ ɲɛmaaw ye i k'a dɔn k'a fɔ olu nakun tɛ dɔwɛrɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko pardon o tɛ dɔwɛrɛ dɛ o ye yafadeli o kuma i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni n'a mɛn ka na u meleke i k'a dɔn k'a fɔ Ousmane Madani Cherif Aidara o n'a kɛ olu ka kumada ye Ousmane Madani Cherif Aidara Yabani a n'a kɛ olu ka kumada ye a n'a bila u ɲɛ a ka jan u ka message a n'a a lase fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min bɛ se ka to Assimi Goïta a bɛ se ka bɔ kɔrɔfɔw kalama cogo la kuma i k'a dɔn k'a fɔ délégation min ni a bɔra Côte d'Ivoire u y'a jira k'a fɔ u nakun tɛ dɔwɛrɛ u nakun tɛ jɔbaaya ye u nakun tɛ jalakitigi ye kuma olu nakun tɛ dɔwɛrɛ u nakun ye pardon de n'o ye yafa ye kuma n'a a ma ɲɛ k'a fɔ ko kow bɛ nin cogo in na a ka kan dinɛ ɲɛmaaw ka u sen don a la olu nakun ye k'a dɔn k'a fɔ yafa a bɛ se ka kɛ cogo min na a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ jamana fila ani ɲɔgɔn cɛ a ka jan kabini kuma dɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ nin yafa ko kuma in a fɔra a bɛ Assimi Goïta a y'a jira k'a fɔ a ka jan hali ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bilara justice ka bolo kan ale kuma da tɛ a kɔnɔ ka d'a kan bɛɛ lajɛlen ni i ka baara de don jamana kɔnɔ talikɛ justice la ale kɔni ale ye indépendant ye justice k'a dɔn k'a fɔ ni baara bilara a ka bolo kan jamanikuntigi man ka influence foyi ta k'i k'a dɔn k'a fɔ ka justice k'a sɛgɛrɛ nka i k'a dɔn k'a fɔ o n'a a taa o taa min bɛ talikɛ nin dinɛ ɲɛmaaw la u ko nin kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen cɛ ye nka i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni Mali ani Côte d'Ivoire cɛ sinjiya min ni o bɛ ani ɲɔgɔn cɛ badenya min ni o bɛ ani ɲɔgɔn cɛ a ko u tɛna se ka u sigi nin cogo in na walasa tasuma ka se ka don anw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na maliden minnu i k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ Côte d'Ivoire i k'a dɔn k'a fɔ olu caman y'a jira k'a fɔ ko olu haminen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ a bɛ se ka don aw ni Côte d'Ivoire cɛ cogo min na walasa i k'a dɔn k'a fɔ u bolomafɛnw a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ u ka baara caman de bɛ Côte d'Ivoire i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ cani na u kana se ka don u kun cogo min na kuma Madani Ousmane Madani Cherif Aidara i k'a dɔn k'a fɔ ani délégation in gɛlɛn kɔrɔ kɔ ka ɲan ye i k'a dɔn k'a fɔ Cherif a y'a jira k'a fɔ ni Ala sɔnna ma kunnafoni min ni u nalen filɛ ni a ye n'o ye deli kunnafoniw ye a n'a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ Assimi Goïta i k'a dɔn k'a fɔ a ka kɔrɔfɔw mɛn cogo min na nka yanni o cɛ min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Maïga la ale ni Côte d'Ivoire délégation ka taa se Ousmane Madani Cherif Aidara ma u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye wa i k'a dɔn k'a fɔ o ɲɔgɔnyew kɔnɔ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ kuma dumanw min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ nisɔndiya kumaw a ka jan jigisigi kumaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ u ka kɔrɔfɔw kɔnɔ n'Ala sɔnna ma Ousmane Madani Cherif Aidara ka taa se k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Maïga ma ninnu kɔni ko ni Ala sɔnna ma i k'a dɔn k'a fɔ nin ko in k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛna dilan a ka jan bɛɛ lajɛlen bɛ wasa sɔrɔ a ko kɔnɔ cogo min na Basiri filɛ an ye min mɔ i k'a dɔn k'a fɔ nouvelle horizon kɔnɔ Mamadu Ture ale ka sɛbɛn don Abou Safinɛ Jara siga t'a la nin ko in a bɛna dilan mun ye Côte d'Ivoire
Côte d'Ivoire ale be wasa sɔrɔ wa mun ye Mali fɛnɛ a be wasa sɔrɔ nka o ti kɛ abada Abu Safinɛ Jara nin dugudugunin ko minnu n'o be ko in kɔnɔ la fo olu ka ɲɛdɔn mun ye Côte d'Ivoire ka délégation mun nalen filɛ nin alisilama kɔni n'i ye gɛlɛya kɔni ye i silamɛ jamana wɛrɛ ni dɔ wɛrɛ cɛ silamɛ jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ jagoya b'i da don a la i bɛ kuma i b'i da don a la o jagoya ye aw nalen mun filɛ nin an b'u fo kosɛbɛ nka n'i ye situation in jateminɛ k'a lajɛ mun ye Mali dɔrɔn tɛ koyi ni sɔrɔsi 49 in Abu Safinɛ Jara Mali dɔrɔn tɛ dɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko nin gɛlɛya ko a tɛ Mali dɔrɔn kan ni nin ko in ɲɛdɔnna sisan ka dɔn Abu Safinɛ Jara farafin jamana caman bɛ yen b'i yɛrɛ lafiya bɛ na n'i ye réseau dɔw bolo sabu sira ko in n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a bɛ kiri maaw ka baara kan ka ban an k'a to olu bolo jamanikuntigi yɛrɛ ye a ta fɔ k'a ban jamana caman de bɛ nin ko in na justice kɔni ni ko bilara justice ka bolo kan ka ban o bɛ to yen o k'o baara kɛ fɔlɔ jamana caman de bɛ nin ko in na a b'a kɔnɔ ni sɔrɔsi ninnu bɛ na anw fɛ yan a bɛ ɲini ka na nin na ko seginna nin anw fɛ yan minisiri ko k'ale ta u na ko segin ale ta si kalama Nations Unies ko k'ale ta a kalama a kan ka ɲɛɲini jago to ka ɲɛɲini u nana ni sɛbɛn minnu ye n'a bɛ bugunatigɛ minnu kofɔ u yɛrɛ lahala kan olu bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ ko sɔrɔsiw tɛ wa mina fɛn dɔ f'i ɲɛna baara dɔ kɛbaa b'u kɔnɔ voilà tiɲɛna san segin nako segin ayi nin ko kɔni nin ko finman n'a a jɛma a bɛ si dɔn na sa koyi donc a bɛ si dɔn na ni Mali lafiyara nin ko in na sisan ni Mali y'a gindo dɔn walayi i bɛna ye k'a fɔ hali sɔrɔsi c'est-à-dire que nin ko in bila sen kan depuis Sierra Leone ko kɛlɛ la m'o f'i ɲɛna bi dɛ nin ko bɛ senna ka bɔ o waati nin ko ninnu bɛ senna ka bɔ o waati Sierra Leone Rwanda ka bɔ o waati u bɛ nin ko ninnu na les génocides là voilà olu bɛ kɛ waati min na c'est des trucs comme ça voilà u bɛ nin ko ninnu kɔnɔ ka bɔ o waati est-ce que y'a faamu donc ni Mali y'a ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn sisan a bɛna kɛ lafiya da ye a bɛ kɛ lafiya ye ka d'a kan maa si tɛna sɔn ka wuli k'i b'i kunda anw kan bilen maa minnu bɛ ninnu na ni maa 49 a bɛɛ tɛ ivoirien o o ka fɔ ɲɔgɔn ye nationalité bɛɛ n ko dɔw bɛ yen olu b'an anglais mɛn kojugu olu bɛ ka kuma anglais de la o dɔw bɛ ka kuma hali peut-être bamanankan na an ka dugu minnu attaqué la Sobandaw kɛra yan Kologow kɛra yan a fɔra ko mɔgɔ minnu tora bi olu kan k'u tun tɛ français fɔ k'a dɔw tun bɛ ka kan wɛrɛ de fɔ mun yɛrɛ kɔni tɛ français kan ye donc c'est pour cela ne ninnu b'anw fɛ yan kɔni an bɛ don min na komi bi sɛgɛsɛgɛliw bɔrɔ de bɛ boloda u nakun ye fɛn jumɛn ye Abu Safinɛ Jara u ka na ko seegin na u nana baara jumɛn de kɛ jamana in kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli kɔni mana daminɛ a bɛ larawe ka se fɔ nin bɛɛ ma voilà donc c'est pour cela an kɔni a mana kɛ cogo cogo an b'an ka autorité kɔ n'olu y'a bila cogo min na an b'olu kɔ olu de b'a tigɛ a tigɛ ko ɲuman dɔn donc an b'olu kɔ Abu Safinɛ Jara an bɛ fɛɛrɛ ni dabaliw sigi sen kan ka taa sugu kɔnɔ ka na n'an bɔra sugu kɔnɔ ka na mun ye DGCC maaw ye Abu Safinɛ Jara mun ye a agent minnu n'olu bɛ terrain kan ko kulusi o yɛrɛ kulusi la o yɛrɛ la aramude donc an ka tɛ fan fɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45 jeliba nin du itatɔ ye min watɔ le sumukɛ yɔrɔ nin ye premier du mɔna i tɛ n'o minɛ fɔlɔ o bɛ sɔn ka wusa jeliba ma dɛ jɔnkala fisɔn nin tɛ yen ka di nin dun ye te kurabɔlen jumɛnni ye fisɔn tɔntɔn nin ye te koyima de te koyima ye ne fasada kɛ kan te koyima nana cɛ ni muso olu bɛɛ ka na te koyima san ka di Mayonnaise Sancho accompagne mon quotidien.
Pour vos salades, crudités ou tout autre plat, la mayonnaise Sancho est la meilleure. La mayonnaise Sancho est fabriquée avec de l'huile de colza et du jaune d'œuf. Sancho, c'est de la vraie mayonnaise. Elle est riche en vitamines, en énergie et en protéines. Mayonnaise Sancho, mayonnaise Sancho, la meilleure. Mayonnaise Sancho, mayonnaise Sancho. Le goût de la mayonnaise Sancho est unique. Elle te met tellement bien. Mayonnaise Sancho, mayonnaise Sancho, mayonnaise Sancho, mayonnaise Sancho. La mayonnaise Sancho, la meilleure de toutes. L'UTAB, l'université Toubakoro Alassane Doucouré, école polytechnique d'excellence, ouvre ses portes cette année pour la rentrée universitaire 2022-2023. Forte d'innovation et reconnue par l'État malien, sise à l'hippodrome et à Kounoumani Dialakoroji, quelques mètres après la mosquée de Haïdara, l'UTAB est un établissement privé d'enseignement supérieur avec une capacité d'accueil de plus de 500 étudiants par jour, dont une trentaine de salles de classe avec climatisation, une salle de professeurs, une salle de réunion. Ce n'est pas tout. L'université vous donne l'opportunité d'étudier dans les meilleures conditions avec une bibliothèque physique également numérique, une salle d'informatique contenant des machines de dernière génération avec une connexion au Wi-Fi, des professeurs expérimentés et dynamiques. Disposant d'un sous-sol sécurisé pour le parking, une salle de sport, évidemment une cantine pour la saveur. L'UTAB, c'est toujours l'excellence. Nos filières techniques sont agro-business, géologie, énergie, méthode statique et économétrie, informatique, télécommunication, électromécanique. Nos filières non techniques sont communication, journalisme, communication, marketing, droit foncier et de l'urbanisme, droit de l'environnement et développement durable, sciences politiques, cybercriminalité, gestion des ressources humaines et transit. Pour vos inscriptions, contactez-nous au 79 36 33 33 76 28 92 20 www.universitétoubakoro.com. L'université Toubakoro Alassane Doucouré, école polytechnique d'excellence, votre boussole vers la performance. Papa. Tenin zenaka tilibide echadogo okube bifeka kamambo biwa. Koro nyingali galate fli. Iga ladili ka untemenen ko. Kabni ne njigige kengari wasolo ni lafiara bulufen kula. Kengari wasolo na ani biche. Machine te min yeturu kelen chei. Min bise ka foko kengari wasolo majo ejige koro. Ka damine moterula. Katakata ni moter no e moter 150. Moter 125 mi ye sanili tai. Jakarta moteru. Foka tase u piesuma. A detail ani a angro. Ibise gejige ke yoro mi yebi. Ode kengari wasolo. Pine janti fasadi minnu bɛ bɔ yan ani minnu bɛ bɔ jamana kɔkan nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yɔrɔ jiginɛba Kɛnkayiri Wasolo. O yɛrɛ dama tɛ dɛ, Kɛnkayiri Wasolo tilala k'i hakili to a la min bɛ se k'a to moteur ninnu bɛ mɛn si la n'o ye tulu ɲuman feereli ye. Tulu minnu bɛ yen n'an k'u ma ko huile moteur k'a daminɛ litiri 20 n'o ye 20 litiri 4 litiri ani litiri 1 wa ale fana en gros a n'a détail i jigi kɛ Kɛnkayiri Wasolo ye. Minan fɛn fɛn filɛ nin ye n'i y'i kɔngɔn fa la k'a cɛ ka taa bila i ye fo i sigi yɔrɔ la i b'a sɔrɔ yɔrɔ kelen pe min na bi o ye Kɛnkayiri Wasolo ye. Kɛnkayiri Wasolo numéro 1 a filɛ nin ye Jalakɔrɔji siraba da in yɛrɛ da la ka ɲɛsin Mirikɔrɔ ma. Yiri mana bonya a bɛ nɔnfɔn bɔ. Kɛnkayiri Wasolo numéro 2 i sera Jamusabugu la yanni i ka se Safo Sirakɔrɔ ani Sirakura fara yɔrɔ ma i b'i kinibolo lajɛ mètre 200 bɔɲɔgɔn. Kɛnkayiri Wasolo numéro 2 i b'a dayɛlɛ sɔrɔ ye. Wa n'i dun bɛ ka bɔ Safo fan fɛ ni ka na Sirakɔrɔ ani Sirakura fara yɔrɔ n'i tɛmɛn'o la dɔrɔn i b'i numanbolo lajɛ Kɛnkayiri Wasolo numéro 2 i b'a sɔrɔ o yɔrɔ la. I mago bɛ pièce fɛn fɛn na min bɛ sɔrɔ un na a bɛɛ bi sɔrɔ Kɛnkayiri Wasolo numéro 2 la. Wa o yɛrɛ dama tɛ dɛ, bolifɛn dilanna jolenw de bɛ yen minnu sigilen bɛ Kɛnkayiri Wasolo yɛrɛ da la ka aw ma kɔnɔ yalisa aw bɛ se ka lafiya bolifɛn dilanko la cogo min. N'aw mago b'u la aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci u ma. Kɛnkayiri Wasolo numéro 1 Adama Diallo i bɛ ale sɔrɔ yen. Ale ka nɛgɛjuru sira 76 00 74 90 yalima 66 53 93 50. Ni Jamusabugu ta de ko don Madu Keyita b'i bisimila. A ka nɛgɛjuru sira 79 67 85 96 yalima 89 86 78 48. Wa nin bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaba
Saba o de ye PDG Dirisa Keita ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Quincaillerie Wasolo Keita. Ale ka nɛgɛjuru sira o ye 76 55 37 20 yalima 66 55 37 20. Bolifɛnmisɛnnintigiw an ka to ka ladilikanw lamɛn. Quincaillerie Wasolo ale y'anw jigi ye. Sigata la mun ye Quincaillerie Wasolo n'a bɛ Badirisa Keita n'a ka cɛdenw kofɔ Abu olu ye an jigiw ye. Tabarikala. Mun ye Jalo ye an b'ale fo mun ye yanni ka se mirida ma fo ka taa bila mun ye Keita yɛrɛ la nin waati na Jamisabugu yɛrɛ o kɔnɔna la ye belebele yɛrɛ sa n'o bɛ Dirisa Keita kofɔ an b'a a fɛnɛ fo. Tabarikala. Abu Safinɛ Jara radio Nura FM nsɔn tɔgɔ nsɔn jamu i bɛ weleli kɛ 76 33 43 03 ayiwa hali bi sira jantama an bɛ taa n bolo n b'a gosi ka don soit de Bamako Abu Safinɛ Jara n bɛ bɔ ni a ye Abu Safinɛ Jara a bɛɛ na ta n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye kurun kɔnɔ maa bɛɛ lajɛlen olu ŋaniya ye ba tigɛ ko ɲuman de ye nka mun ye bozo kelen kelen minnu b'a la olu ka kɛ farati ye mun ye Laya Jara Jarakɛ a kumara a ko direction générale du commerce et de la concurrence Damasɔn kumala n'an k'a ma ko DGCC u kɛlen bɛ ka cɛdenw minnu bila ka na sugu kɔnɔnaw la k'u kana mun ye dabalofɛnw sɔngɔ ka na ko k'a jateminɛ k'a lajɛ o cɛden ninnu caman bɛ yen ko wo ko a yera kulusi kɔnɔ dɛ Abu Safinɛ Jara dana mun dara ni maa ninnu kan ko a bɛ n'a fɔ o bɔra dana a jigi kɔrɔ dɛ mun ye Laya Jara ye a kumara dɛ a ko an bɛ don min na ko bi mun ye agent minnu bilalen don ka na sugu bɔ yen ni ka na a jateminɛ DGC fɛ ko DGC k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye a ka nin jateminɛlikɛla ninnu ko ne commerçant caman bɛ Abu Safinɛ Jara k'u bɛ ka ko in kɛ jamana kɔnɔdenw ko kan dɛ dibi caman ko o ba a la Fatirike b'a ka fɔ la a dogolen tɛ maa si la k'a yira k'a fɔ an ka jamana in kɔnɔna la yan Abu Safinɛ Jara hali ni ye kasange wari k'a di dɔw ma u b'a fɔ f'u ka tigɛ taa ni ko o sɔrɔ a kɔnɔ o de kumu kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko nin kɛwale ninnu ko a bɛ ka caya an ka jamana kɔnɔ mun ye Fatirike ba ye n'a bɛ Laya Jara kɔ a yira k'a fɔ ko ŋunuŋunu kumaw y'a yira kibaruya y'a yira k'a fɔ ko mun ye commerçant ani ka taa fara mun ye nin maa ninnu u kan n'a bɛ maa minnu bilalen don ka na mun ye contrôle kɛ sugu bulon kɔnɔna u la Abu Safinɛ Jara ko caman bɛ yen k'u b'u bolo kɔni Abu Safinɛ Jara k'u bolo k'a bɛ tulu la nin waati u la o de kumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an filɛ don min na ko bi nin gɛlɛya mun n'a bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ dabalofɛnw ka bali k'u yɛlɛ an ka jamana kɔnɔ maa minnu yɛrɛ bilalen don ka taa k'olu ka taa sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ sugu kɔnɔnaw la Abu Safinɛ Jara n'olu ka yuruguyurugu yɛrɛ ko a fanga bonyana a bɛ kɛ fɛn ye fɛn mun n'a bɛ maaninfin kɔni k'u kamana k'u gan o de kumu kɔnɔna la mun ye Laya Jara ye a ko nin ko in filɛ taabolo mun na wele bɛ bila maa fɔlɔ mun ma o de ministre mun n'ale bɛ commerce kunna kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka cakɛ bolo mun bɛ n'an k'a ma ko service technique Abu Safinɛ Jara ka taa bila mun ye DGCCC ale maaw la ko wele de bɛ bila u ma o sabu kɛ a bɛ ni ka waati jan bɔ nin kɛwale in ko maaninfinw kɔni b'a fɔ an ka jamana o kɔnɔ la i mana danaya ta ka da maaninfin mun kan Abu Safinɛ Jara k'o bila baara mun na Abu Safinɛ Jara siga t'a la natabaya a bɛ kɛ sababu ye mun ye wo a bɛ ye kulusi la o de kumu kɔnɔ la Abu Safinɛ Jara k'i bɛ na ye k'a fɔ ko nin duwakun daminɛ kɔnɔ la k'a yira k'a fɔ ko nin kɛwale ninnu k'u y'a ta ka maa dɔw kɔni k'u sɛgɛrɛ mun ye nin jateminɛlikɛlaba ninnu Abu Safinɛ Jara k'u ye nin kɛwale in ta ka maa dɔw kɔni k'u sɛgɛrɛ mun ye nafolo i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye commerçant mun n'u taara sɔrɔ mun kɔni o tɛ sariya kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara n'i ka minɛn giriya ye fɛn mun ye i n'o nafolo k'o sɛlɛ o 20,000 bɛ di dɔw la Abu Safinɛ Jara 40,000 fana ko o bɛ di dɔw la hali bi Fatirike ba a y'a yira k'a fɔ ko nin kɛwale ninnu kɔni ko a bɛ ka kɛ mun ye maa minnu bɛ ka bila ka taa contrôle kɛ sugu bulon kɔnɔ la ko olu de bɛ ka nin baara in kani ka a kɛ o de kumu kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko hali duwakunja tɛmɛnen na mun ye u ye dunun fɔ ka bala kɔni k'a sɛbɛkɔrɔ fɔ yan k'a yira k'a fɔ ko mun ye bitigi caman bɛ yen Abu Safinɛ Jara n'a bɛ commerçant ka bitigi kofɔ ko olu y'olu minɛ filakan deli la dɔw yɛrɛ kɔni u y'o o video yɛrɛ kɔni ko o cari mun ye bɔlɔlaw bɛɛ lajɛlen sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko o magasin ninnu kɔni ko o datugula nka Fatirike b'a ka fɔ la mun ye baara mun n'a bɛ ka kɛ mun ye DGCC maaw fɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko malidenw kɔni anw ma faamuyali sɔrɔ baara in na dɛ o sabu kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na fɛn ninnu sɔngɔ ko a b'a sɔngɔ kelen na ko a kɔni ko a tɛ ka jigin n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye transition mun n'a baara bɛ sen na nin waati in na ko an ko yuruguyurugu o ka kɛlɛ tilennenya o ka na an ka jamana kɔnɔ nka n'a ta bɛɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye kɛgɛjigi dɔw bɛ yen vampire dɔw bɛ yen maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'u ka baara bɛnnen tɛ dɔwɛrɛ ma ka maaninfinw k'u joli k'a min tɛ tari Abu Safinɛ Jara ko hali bi ko olu bɛ an seginkɔrɔ dɛ n'olu ma furan ka bɔ an seginkɔrɔ k'a fɔ ko mun ye malikura ko an bɛ ka mun kɔnɔ k'a fɔ wa Abu Safinɛ Jara ko a ye man di dɛ kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye soit de Bamako ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de mun ye Laya Jara Abu i bonya o b'a la ayiwa bidikɛri b'a fɔ soit de Bamako n'i y'a bila ne b'a ta calaw
k'a dɔn k'a fɔ nin ye Yusufu Konate ale ka sɛbɛn don. K'i k'a dɔn k'a fɔ an ka taa conseil national du patronat. K'a dɔn k'a fɔ ko patron, k'a dɔn k'a fɔ patron parmi les patrons. N'i y'a dɔn k'a fɔ o ye patron baw sigiyɔrɔ ye. Parce que k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ kabini waati dɔ la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ mankan furugu k'a dɔn k'a fɔ ale tun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ in na k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛ sen nɔ walasa i k'a dɔn k'a fɔ maa min ni a kan ka sigi Haut Conseil national du patronat a ɲɛmaaya la i k'a dɔn k'a fɔ ko a kalafiliw ni a jaabi bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ ka bɛn ni octobre kalo ale tile fɔlɔ nata in ye Yusufu Konate a ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ kabini i k'a dɔn k'a fɔ waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Haut Conseil national du patronat i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye u fana ka chronogramme u ye a bɔ ka bi canjalen min bɛ tali kɛ u ka kalafiliw a baaraw bɛna kɛ kɛcogo min na i k'a dɔn k'a fɔ Haut Conseil national du patronat du Mali i k'a dɔn k'a fɔ a calendrier des élections ko a bɔra min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ a sɛbɛnfuraw donni na maa minnu bɛ yen ni u b'a fɛ ka kɛ candidat ye n'u b'a fɛ ka kɛ cɛbɔ ye k'a dɔn k'a fɔ nin ko in kɔnɔ septembre kalo tile 6 i k'a dɔn k'a fɔ k'a daminɛ o la ka taa bila i k'a dɔn k'a fɔ septembre kalo tile 22 la k'olu bɛɛ lajɛlen ye waati min i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu ni u b'a fɛ ka kɛ cɛbɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka sɛbɛnw don ka bɛn ni o ye i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ tile 15 Baɲango la k'o de bɛ di u ma u ka se ka campagne u ka o batu campagne u k'a dɔn k'a fɔ u ka o kɛ n'o bɛ a daminɛ septembre kalo tile 15 ka taa bila a tile 30 la i k'a dɔn k'a fɔ octobre kalo yɛrɛ tile fɔlɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a kalafiliw la ko o bɛ kɛ kalafiliw kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko majorité absolue k'a dɔn k'a fɔ ni maa min kɛra o sɔrɔ fɛn ye ko na kɛ a ɲɛmaa ye ni maa min ma kɛ o sɔrɔ fɛn ye maa kun fɔlɔ fila min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛna da ɲɔgɔn kan i k'a dɔn k'a fɔ ko élection wɛrɛ bɛna labɛn olu ni ɲɔgɔn cɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ u ka se ka départager ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ a labɛnw na a bɛɛ lajɛlen bɛ sirɔn an bɛ waati min na komi sisan parce que i b'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko waati dɔ la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ administration provisoire min ni k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ senɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tigɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ administration provisoire i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye collège dɔ ye k'o ka sigi sen kan o ka se ka élection nata in ka a baaraw boloda i k'a dɔn k'a fɔ conseil national du patronat ale baara kɔnɔ a siriba ka fɔ la hakili jiginna i k'a dɔn k'a fɔ ko hakili jigin don min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mahamadu Sɛnsi Kulubali waati tɛmɛnenw na i k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛyaba donna ale ni Amadu Jaje Sangare cɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ conseil national du patronat ale kow kan min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni cɛ fila in na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ élection nata min ni a bɛna kɛ i k'a dɔn k'a fɔ cɛ fila in ko u y'olu twa jɔsi ka bɔ a baara bɛɛ olu kɔni bɔra la sa olu ta banna pewu ayiwa a siriba ka fɔ la nin cɛ fila min ni olu twa jɔsilen filɛ ka bɔ a kɔnɔ kabini k'a dɔn k'a fɔ san 2020 na i k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ko min ni a ma nɔgɔ koyi a dɔwɛrɛ tɛ dɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ conseil national du patronat ale ɲɛmaaya la k'a bɛɛ lajɛlen bolo bɔ n kun bɛ a nɔfɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mahamadu Sɛnsi Kulubali ani Amadu Jaje Sangare i k'a dɔn k'a fɔ waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min ni a nana sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn k'a fɔ a ɲinina i k'a dɔn k'a fɔ tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na Mahamadu Sɛnsi Kulubali fɛ a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ baara min ni a filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ ale kɛra sara binba ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a ka place a k'a to i k'a dɔn k'a fɔ Amadu Jaje ma i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ président sortant la n'o ye Mahamadu Sɛnsi Kulubali i k'a dɔn k'a fɔ ale ma jɛni o ye dɛ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Haut Conseil national la i k'a dɔn k'a fɔ a da u y'a bɛɛ lajɛlen choix i k'a dɔn k'a fɔ ko hakili bila u kun ka taa ni a ye fiyɛ n'a ta o ta min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ élection na ni o élection ni o kɛra n'o ye Amadu Jaje Sangare ale kɔni k'u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ élection a bɛ se ka kɛ cogo min na o kuma élection a kɛra wa i k'a dɔn k'a fɔ Amadu Jaje Sangare ale kɔni passera min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Amadu Jaje ale passelen kɔrɔ kɔfɛ Mahamadu Sɛnsi Kulubali ale n'a ka jɛw olu k'u ma jɛni o ye bi u ma jɛni o ye sini o kɛlɛjala o de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kabini i k'a dɔn k'a fɔ san 2020 na ka se fɔ sisan ma o kuma i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko élection kura a bɛna kɛ maa minnu bɛ yen ni aw bɛ kɛlɛ la aw ka dɔ kɛ kɛlɛ la o kuma i k'a dɔn k'a fɔ ko u y'olu fila bɛɛ lajɛlen tɔgɔ jɔsi i k'a dɔn k'a fɔ ka bɔ a la min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye commerçant ka ɲɛmaa ye n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ Soya Golfa i k'a dɔn k'a fɔ ale ye sɛbɛn kɛ kabini waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ka sɛbɛn in ka bila ka taa di Mahamadu Sɛnsi ma a ko i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ nin cogo in ko bɛ nin cogo la Mahamadu Sɛnsi Kulubali a ka faamuyali bɛɛ lajɛlen kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a k'i se mɔ nin ko in na walasa i k'a dɔn k'a fɔ bureau min bɛ yen ni a bɛ commerçant jɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ko commerçant ka baara a bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na Basiri filɛ an ye min mɔ i k'a dɔn k'a fɔ Soir de Bamako kɔnɔ Yusufu Konate ale ka sɛbɛn don Soir de Bamako Yusufu Konate Abu Safinɛ Jara an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a Konate Abu ne bɛ n bolo n b'a gosi ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye
u ko ma ko la révélation mun ye be jalo a kumara a bɛna ta mun ye denmisɛn tigɛ koko ɲuman Abu Safina Jara a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ a b'o nɔɔni an ka na an yɛrɛ ka sigida fɔlɔ la n'an nana sigida fɔlɔ la nin ye finankɛni mun n'an ka ma ko Ali Kuma maa dɔ bi misali caman ko kan ka taa ni denmisɛnnin fitinin kan koyi Fatirike b'a ka fɔ la mun ye be jalo ye a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko mun ye farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ o bɛ se ka yiriwa cogo mun na sigida yɛrɛ kɔnɔ la ko misali belebele ko kan ka taa ni finankɛni kan n'o de Ali Kuma ye a ko n'o y'a sɔrɔ mun ye farikolo ɲɛnajɛ Abu Safina Jara ale ye baara mun n'a bɛ se ka maaninfinw kɔni k'u fara ɲɔgɔn kan maaninfin caman bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ kelen mun na Abu Safina Jara k'o ye farikolo ɲɛnajɛ ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ don min na bi an ka société kɔnɔna la maa dɔ y'o ta k'o k'i kunkolo la ko ye ko siga t'a la ko o ne fasoden ɲumanya fɔli ko o ka kan a b'i n'a fɔ o ye Ali Kuma PDG de la société Kuma Transit et Transport n'an muso kumala n'an ka ma ko KTT Abu Safina Jara ko ale ye misali ye mun ye Ali Kuma i bɛna ye k'a fɔ ko a bɛ wulikajɔ caman kɛ ka jasiri caman de kɛ ka ɲɛsin mun ye farikolo ɲɛnajɛ ma dolaci b'o o la basikɛti b'o o la Abu Safina Jara karate b'o la a n'a ɲɔgɔnna caman kɔni ko a b'o o la mun ye compétition ye a b'o o labɛn mun ye denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ sigida yɛrɛ o kɔnɔna la mun ye soboli baaraw fana ko o bɛ kɛ wa mun ye dɛmɛ caman ko bɛ ta ka sifinnakaw ko o sɛgɛrɛ a ko ni nana Bangoni na yan commune 1 o ta ale wa district Bamako ni ka taa gosi mun ye Segu yan fan na Abu Safina Jara ni cɛ kofɔlen n'a bɛ Ali Kuma kofɔ siga t'a la a bolonɔ bɛ yɔrɔ caman kɔni na nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na a ko Ali Kuma Abu ko nin ye cɛ ye i bɛna ye k'a fɔ ko sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ko a bɛ dɛmɛ ta ni k'a ka sigidalamaw k'u sɛgɛrɛ dɛmɛ caman bɛ malo balo caman nin cɛ kofɔlen n'a bɛ Ali Kuma kofɔ nin finankɛnicinin ko a b'a ta ka di sigiɲɔgɔnw ma Abu Safina Jara ko ale tɔgɔ kana fɔ ko a jamu ko a kana fɔ i bɛna ye k'a fɔ nin finankɛni ko a bɛ nin baara caman kɔni kɛ sigida o kɔnɔna la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko maaninfin ka tanu bɛɛ lajɛlen kana bila k'i saya ko o ma Abu Safina Jara nin finankɛni n'o bɛ Ali Kuma kofɔ an bɛ don min na ko bi ko misali duman don an ka sigida kɔnɔna la n'a bɛ commune 1 o kofɔ o de kumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri o kama mun ye commune 1 sifinnakaw ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min ye CNJ mun n'o bɛ sigi sigida fɔlɔ kɔnɔna la n'a bɛ commune 1 kofɔ cɛ kofɔlen n'a bɛ Ali Kuma kofɔ a bɛ se ka don a kɔnɔna la cogo min na Ali Kuma an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ tabarikala bɛɛ kɛra ka fɔ télé la an bɛ don indépendant kɔnɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni Baki ale jaabi bɔlen kɔrɔ in kɔfɛ ministre min k'a dɔn k'a fɔ ni o ye k'a dɔn k'a fɔ madame Sidibe Dedewu Usumani ye k'a dɔn k'a fɔ a ye lauréat bisimila Usumani ko di lauréat ti dɔwɛrɛ o ye maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ n'i ye Baki jaabi a bɔlen kɔrɔ kɔfɛ k'a ta k'a lajɛ maa 10 kunfɔlɔ minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu kɛra ɲɔgɔndanw ye k'a dɔn k'a fɔ n'i ye Mali yɛrɛ a bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ taa académie de Kulikoro de Kalabankoro kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ni o bɔra académie de Bamakɔ ani k'a dɔn k'a fɔ Tɔnbukutu ninnu mara yɔrɔ 3 k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔndanw k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɔra nin yɔrɔ in na k'a dɔn k'a fɔ ministre Usumani Dedewu k'a dɔn k'a fɔ ale ni k'a dɔn k'a fɔ a ye écoledenw bisimila écoledenw k'a dɔn k'a fɔ olu ni u somɔgɔw nana ministre kɔni k'a dɔn k'a fɔ a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ o yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen la olu ka attestation di bac ko a y'a bɔ k'a d'u ma o kuma foli ani tanu a y'o ta k'a dɔn k'a fɔ ka ministre a ye foli ni tanu ta ka denmisɛnw k'u sɛgɛrɛ a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko denmisɛn minnu ni olu kɛlen filɛ ka jɔnjɔn sɔrɔ nin ye denmisɛn minnu ni olu kɛlen filɛ ka jɔyɔrɔba sɔrɔ nin ye a ye foli ni tanu ta k'u sɛgɛrɛ a y'a yɛrɛ k'a fɔ ninnu k'a dɔn k'a fɔ ko u ni dɛmɛ ka kan k'a dɔn k'a fɔ u ni foli ka kan k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ u kɛlen filɛ ka jɔyɔrɔ min ta nin ye o kuma k'a dɔn k'a fɔ ko u kan ka hali bi k'u jija wa ko ninnu kan ka kɛ ambassadeur walima ambassadrices ye k'a dɔn k'a fɔ Mali cuala kalanko yɛrɛ ale bunakun kan ministre kɔni a nisɔndiyalen kɔrɔfɔ caman fɔ k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnw ye ka bakurunba la ko n'i ye a ta k'a lajɛ maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u kɛra sababu ye ka bɛɛ lajɛlen da Baki la ɲinan maa ta in na ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko a fanba de ye anw balakaw ye an bɛ dugawu kɛ musolakaw ye musolakaya k'a dɔn k'a fɔ ko gansan tɛ dɛ muso bɛ walan kɛ dɛ a bɛ walan kɛ dɛ an bɛ don min na ko bi aw jaralakaw de bɛ to a sen fereke caman na k'u ka walan ko ye kuma can sa dɛ a tɔgɔ n bɛ ni den bɛ Sikaso ancien combattant don i tulo b'a la a tɔgɔ ko Lasini Jalo ancien combattant don dɛ e ma ko ancien combattant don a ko n k'a f'i ɲɛna ko n'i ma fara ne la ale bɛ commando parachute don a bɛ Sikaso Lasini Jalo kankuranin na kuma anw ye nouveau de ye aw an bɛ Alasani Fofana jigisigi Alasani Fofana ale jiginɛ an b'a fɛnɛ fo mun ye Abi Sisogo badabada foli an b'a lasa fɛnɛ ma mun ye Burama Tarawele Yaya Kulubali ninnu bɛɛ lajɛlen o bɛ fo waati in kɔni a sɛbɛkɔrɔsira